Ko bana wagati, ale tun y'a ka hiju wari sara a n'a fa k'u bɛ taa hiju la ɲɔgɔn fɛ. Bon, Ala y'a kɛ fa kɔni banana, fa in tɛ se ka taa hiju yɔrɔ la tuguni. Bon, ale min dɔ fana, ale jiginna a ma mɛn. E ko ajansitigiw ko ale bɛ se ka taa, ko azansitigiw y'ale wele ko a ka wari min bɛ komi a ka hiju ta, a ka taa hiju la, a b'o kɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ jumu harami wɛrɛ b'a bolo ni fa tɛ se ka taa, n'a ka jumu harami wɛrɛ bɛ min bɛ se ka bila fa nɔ la ka fara ale kan ka taa hiju la, n'o sabatilen b'a bolo, a ka taa ka hiju la. Ni jumurahami t'a bolo, hiju t'a kan, a k'a to yen de fo a ka jumurahami sɔrɔ. Anw tɛ sɛgɛn ka nin fɔ, an tɛ maloya k'a fɔ. Ciden ka hadisa sahali de don: la tusafiru almar'a illa ma ji muharami. Ciden de ko muso kana taama ni jumurahami t'i la. Hadisa dɔ la, ciden ko muso o muso ni limana ni Ala ye ani don laban, kana taama ni jumurami t'i la. Tuma min ciden ye ni hadisa fɔ don min, a y'a sɔrɔ sɛbaw cɛ la cɛ dɔ sigilen bɛ. A ko ciden ko muso kana taa hiji ni jumurami t'a la. Ne ka muso bɔra ka taa hijulukɛlaw fɛ, a taara hiju la, mais ne yɛrɛ ye n tɔgɔ sɛbɛn jahadu ni jahadu masina la, n bɛ taa jahadu la. Muso bɔra taara hiji yɔrɔ la. Ciden ko jahadu in to yen, i ka taa hiji ka fara i ka muso kan. Nin ye hadisa sahalen de, parce que u b'a fɔ ko majahabu dun ko jama min ye hakili sigi jama ye, o ko i ka muso bɛ se ka taa ni jumurami t'a la. Yala anw ka jama ni sɛbɛw ka jama, dannaya bɛ jama juman kan? Anw ka jama dɔw bɛ sɛbɛw ka jama dɔn. Dannaya bɛ sɛbɛw ka jama de kan ka tɛmɛ an kan. Sɛbɛw ka jama bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ an ka jama kan. Sɛbɛw ka jama, limaniya b'u bolo ka tɛmɛ an ka jama kan. Mais ciden ko cɛ ka taa hiju ka fara a ka muso kan. A ka muso tun bɛ sɛbɛw ka jama de la, mais ciden ma fɔ i ka e muso bɛ jama min na, olu ye dannaya jamaw de bɛ siran Ala ɲɛ, limaniya bɛɛ, e ka taa i ka jahadu la. O fɔra? O ma fɔ. Ni ciden ka hadisa nana, majahabitigiw m'u yɛrɛ siri koyi. Majahabitigiw m'u yɛrɛ siri. Aa, ko Maliki majahabi la ko dannaya jama bɛ se ka taa. Maliki m'a yɛrɛ siri dɛ. Maliki ko innama ana basarun usibu wa ukhtiu fa anzuru fi rai kullama wafaqa alkitabu wa sunna fakhudhu wa kullama lam yuwafiq alkitabu wa sunna fatruku. Maliki ko ne ye hadamaden de, n ka fɔtaw ni n ka kɛta, n bɛ sawaba sɔrɔ yɔrɔ dɔ la, n bɛ kataw yɔrɔ dɔ la. Ni n ye hakilina minnu fɔ, a ye n ka hakilinaw lajɛ k'u kɔlɔsi. Ni n ka hakilina min ni Kuranna ni sunna bɛnna, a y'o ta ka baara kɛ n'a ye. Ni n ka hakilina min ni Kuranna ni sunna ye ɲɔgɔn bila, a y'a bila. N'a y'a sɔrɔ Maliki de ye dannaya jama fɔ ye, Maliki ka hakilina ni sunna ye ɲɔgɔn bila yan. Awa, ko n'ale ka hakilina ye Kuranna ni sunna ye ɲɔgɔn bila yɔrɔ min, k'a ka hakilina bila. Maliki ko ma minna min ahadi illa wa yughaju min qawli wa yuraddu alayhi illa sahiba hajal qabr. Maliki de ko tuguni ko hadamaden si tɛ fo an b'i ka kumaw dɔ minɛ, an b'i ka kumaw dɔ sagi ma, fo nin kaburutigi. Ciden kelen pewu de ka kuma bɛɛ bɛ minɛ. Sinon hadamaden tɔ, i ka kumaw dɔ bɛ minɛ, min bɛnna sababa ma bɛ minɛ, min ma bɛn sababa ma bɛ sagi ma. Awa, Imamuna Maliki y'o de fɔ. Wala ni muso, ne bɛ min fɔ a ye, ni fa tɛ se ka taa hiju la, a ka balimaw la ni jumurami wɛrɛ bɛ, jumurami sugu ka ca, ni jumurami wɛrɛ bɛ n'u bɛ se k'o tɔgɔ dɔ fa tɔgɔ nɔ la, a n'o ka taa hiju la, u k'o jumurami fara ka n'a ka taa hiju la. Ni jumurami ma sɔrɔ, a k'a ka wari to ye fɔlɔ fo a ka jumurami sɔrɔ. Hiju ma wajibi a kan. Ni muso ma jumurami sɔrɔ a yɛrɛ la, hiju ma wajibi a kan. Seexuw ye hiju kitabu minnu dila, a ye ta k'u ta k'u lajɛ. Abdul Musin ka kitabu bɛ hiju kan, a ye taa ka taa lajɛ. O ye mu ewa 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 jumarami kɛ muso ka hiju sarati dɛ. Bunu Usaymin rahimahullah ye hiju kitabu dila, a ye taa ta ka lajɛ. A ye muso ka hiju sarati kɛ jumarami de ye. Sheikh Abdallah Bumbaji ye kitabu dila hiju kan, a ye taa ka lajɛ. A ye muso ka hiju sarati kɛ jumarami de ye. Sheikh Albani A ye kitabu dila manasikul hajj, a bɛ kuma hiju kan yɔrɔ min, a ye taa ta k'a lajɛ, k'a ka kumaw lajɛ. A ye muso ka hiju jumurami kɛ sarati de. Awa, o ye ciden ka hadisa de. Lajina dayima li buhusil ilmiya, muso ka hiju, u y'a sarati kɛ jumurami de. O ye ciden ka hadisa de ye koyi. Donc an bɛ min fɔ ni muso ye, n'i b'a fɛ i ka hiju ka kɛ hajju mabrurun, ni ciden ko hajju mabrur laysa lahu illa li janna, jumurami ka sɔrɔ i la. Mais ni muso min taara hiju la, komi jamana in b'a kɛ cogo min, jumurami t'i la, hiju farida binna ka bɔ i kan. Mais i kan'i ka hiju jate ko hajju mabruru dɛ, parce que Ala sɔsɔra a ra. Hajju mabruru ye de, Ala ma sɔsɔ hiju min na, ciden ma sɔsɔ hiju min na, a kɛra ni nafolo halalama ye. Ala ma sɔsɔ hiju in na, ciden ma sɔsɔ hiju in na, o de tɔgɔ ye ko hajju mabruru. Mais hiju n'a kɛra nafolo ni haramuyalen de ye, hiju farida binna ka bɔ i kan, hajju mabruru tɛ. Hiju n'a kɛra Ala sɔsɔra hiju in na, ciden sɔsɔra hiju in na, hiju farida binna ka bɔ i kan na dɛ, mais hajju mabruru tɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ah, An y'o de fɔ, u tɛ sagi hiju kan. Filɛ k'o de fɔ kuma la sisan. Ni min taara jumurami t'i la, i ye ciden de sɔsɔ, i ye Ala sɔsɔ de. I ye taama min kɛ ni jumurami t'i la, mais hiju kɔni farida binna ka bɔ i kan na. Han, bon, ko nasiya kan jumɛn b'an bolo ka taa agence tigiw ma? Ni nasiya kan jɔlen de don Saudiya bolo, muso ni jumurami t'a la, a kana na. N'i ma fili, u bɛ âge hakɛ dɔ de fɔ. N'i sera san 70 ɲɔgɔn na, u bɛ san 80, olu n'a ɲɔgɔnna, u bɛ se ka nɔgɔya di mɔgɔw ma, olu ka taa. Hali ni ma fili, n'a y'a sɔrɔ bɛɛ o yɛrɛ ye u ka faamaw ka hakilina de, Ala ta tɛ, ciden ta tɛ dɛ. Mais fɛn o fɛn b'o o kɔrɔ, fɛn o fɛn ye muso de fo nankayi de don, ɲɛ bɛ ɲa bɛ bɔ a fɛ Saudiya fɛ, a bɛ sarati kɔnɔ de, o kana na hiju la ni jumurami t'a la. Mais ko agencew b'a kɛ, a bɛɛ don sabu a bɛɛ tɛ, Allahu alam. Kuma bɛɛ de n'a y'a sɔrɔ minnu b'a kɛ, agencew dɔ b'a kɛ ka muso dɔ kini wali cɛ dɔ kɛ furuɲɔgɔn ye, ou bien kini wali cɛ dɔ kɛ awa den ni ba ye, ou bien ka maana ka jumaramiya dɔ i ni muso dɔ cɛ papiyew kɔnɔna la. Bon, min filɛ nin ye, nin ye janfan de ye, nin ye nkalon dilalen de ye. N'a bɛ dila ka muso dɔ cɛ dɔ kɔlɛ ɲɔgɔn na, i ma ina muso dɔ kɛ ko a fa ye karisa ye, ou bien na muso dɔ kɛ ko a cɛ ye karisa ye, ou bien na muso dɔ kɛ ko karisa ya balima de ye, ba kelen fa kelen, ou bien u bɛ fa de la, maana ka jimaramiya dɔ i ni dɔ cɛ nkalon kan, kajibun wa jura, nin ye nkalontigɛ de ye. Ala ka lahɔrɔma yɔrɔba in na, Alikaba ni haramu fila, Ala ka yɔrɔw don, yɔrɔ hɔrɔmalen don, yɔrɔ barikalenw don, yɔrɔ minnu don Ala sɔsɔ man ka kɛ. E m'a ye Kuranna kɔnɔ, Ala ko man wa man yuridu fihi bilhadi bi julumi nujuhu min ajabi alim. Nin ye Kuranna aya de. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a laɲini ko i bɛ tɔɲali de kɛ Maka, ou bien i bɛ jɛngɛ de ka kojugu de kɛ Maka, ko ne Ala n b'i la nɛnɛ lajaba diminɛ na. E m'a ye kasara minnu bɛ kɛ hijiyɔrɔ la, wa man yuridu fihi bilhadi bi julumi nujihuhu min ajabi alim. Kasara minnu bɛ kɛ, Ala tɛ baga hadamaden ma koyi. Haramu fila in, Ala ko haramu la, ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a laɲini de ko e bɛ jɛngɛ de ka tɔɲali de kɛ, ka junubu de kɛ depuis diɲɛ, a ko n'i y'a laɲini dɔrɔn, i m'a kɛ fɔlɔ dɛ, mais n'i y'a laɲini ko i bɛ junubu bɛ kɛ haramu la, ne Ala b'i lalɛnɛ junubu, n b'i lalɛnɛ lajaba la min b'i ladimi. Aw m'an cogo ye hiju yɔrɔ la, balawu minnu bɛ mɔgɔw sɔrɔ hiju yɔrɔ la, simple gansa de don wa, a bɛɛ y'an ka kɛtaw de. Hali tuma min harik min na janina san min, a y'a sɔrɔ Bunu Useymin bɛ rahimahullah, a ye min fɔ ye a don a wagati, Bunu Useymin ye jumɛn fɔ? A ko o ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum. A ko nin balawu minnu fila kan sɔrɔ, fɛn wɛrɛ tɛ dɛ, an yɛrɛ b'a kɛ ka junubu minnu kɛ dɛ. Ala ko masiba si t'aw sɔrɔ, masiba masiba y'aw sɔrɔ dugukolo kan, a yɛrɛ bolo ye junubu minnu baara, o de masiba b'aw kan. O y'a fɔ an kasira, Ala yafara caman yɛrɛ la. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Masiba masiba b'an sɔrɔ azazi ko la, hari hiju man kelen minnu filɛ, ne y'a fɔ depuis bana wagati o, hari ka nin banaw nati, ka nin hakilinaw don kafiriw la, k'an bali hijuw la san 2, ka gɛlɛya don hiju la nin cogo la, foyi tɛ n'an ka junubuw tɛ. An kana ɲini yɔrɔ wɛrɛw. An bɛ nkalon tigɛ minnu na dɛ nin azansi kow la, an bɛ nkalon minnu na, an bɛ janfa minnu na dɛ. N ko ala seko k'a to kutuba kalan na, a bɛ nin fɔ a ka kutuba la Arafa. A b'a fɔ a ka kutuba la Arafa. Hamalatali hajj, mɔgɔ minnu bɛ na ni hijidenw ye, a bɛ kuma fɔ ka ɲɛsin u ma, a ka siran Ala ɲɛ, a ka Ala ka hakɛw kɔlɔsi. Azansi ninnu kɔnɔna la, a ka hadamadenw ka hakɛw kɔlɔsi, a kana kɛ tɔɲɔlikɛlaw ye. A ka hakɛtigiw ka hakɛ kɔlɔsi, Ala a ka Ala ka hakɛ kɔlɔsi. Ale ka kutuba tun bɛ bɛɛ de gosi kutuba in kɔnɔ, heure kelen kɔnɔ, miniti 30 kɔnɔ, a bɛ bɛɛ gosi. Depuis a bɔra kutuba la, ɲɔgɔnna ma se ka sɔrɔ. Cheikh Abdul Ala Cheikh, a bɛ bɛɛ ta da d'i ma ye. A bɛ bɛɛ ta d'i ma ye. I ye faama ye o, i ye population ye o, i ye ewa ewa hiju jamatigi ye o, a bɛ bɛɛ ta d'a ma ye. Wagati bɛɛ tun bɛ kuma lase hamalatul hajj, minnu bɛ taa ni mɔgɔw ye hiju yɔrɔ la, a bɛ kuma ɲɛsin u ma ka kuma u kan. K'u bilasira, u ka siran Ala ɲɛ. U ka Ala ka hakɛw kɔlɔsi, ka jama ka hakɛw kɔlɔsi. Saudiya masakɛw ye sariya minnu sigi k'u kɔlɔsi, k'u janto olu la. A bɛ ninnu fɔ. Donc an bɛ min fɔ u ye, wasiyakan min bɛ fɔ an bɛɛ ye, u ka siran Ala ɲɛ. Azansiw ka kow la, u ka siran Ala ɲɛ. Ko minnu fila an bolo tɛ, ciden ko muso kana taama ni jimurami t'a la, olu azansitigiw kalanbaga minnu b'o la, olu de kan ka jamanadenw lafaamu nin na. U ka kutubaw kɔnɔ, u ka derisiw kɔnɔ, u bɛ mɔgɔw lakalali kɛ hiju minnu na, u kan ka ninnu de jɛya mɔgɔw ye. K'a lamɛn jamanadenw dusukun kɔnɔ, hiju ka ɲi dɛ, mɛ muso o muso ni fɔnnankɛ don, muso o muso n'a denmisɛnninlama de don, silamɛya sariya y'a yira muso kana hiji ni jumurami t'a la. Ni ninnu fɔra kutuba kɔnɔ, mɔgɔw y'a faamu, u b'a kɛ o. Mɛ ni e y'a fɔ ka ciden hadisa fɔ tɛ, azansitigi karamɔgɔ dɔ bɛ taa kan to, u bɛ u ye karamɔgɔ minnu ta, n'u b'u u ka biye tigɛ ka taa n'u u ye hiju ni alimura la, olu saralen don kaba, olu bɛ taa hiju min na, u bɛ olu ta ka t'u ka hijuli min kɛ, o ye olu ka sara ye deja. Olu bɛ taa ayaw dɔ modifier, ka taa hadisaw dɔ modifier, ko baasi si t'a la. Parce que ni ale ko baasi b'a la, muso kana taa hiji ni jumurami t'a la, san wɛrɛ t'ale ka biye tigɛ. O la olu bɛ taa fɔ. An bɛ a bɛɛ de ka siran Ala ɲɛ. Azansi tigiw bɛɛ ka siran Ala ɲɛ. Aw karamɔgɔ minnu bɛ ta ka da azansiw kan, a ye siran Ala ɲɛ. I ma karamɔgɔ caman filɛ, u b'u biye tigɛ, u bɛ t'u nɔfɛ hijiyɔrɔ la. Hijiyɔrɔ la, u tɛ se ka kuma tawhidi ka mɔgɔw ye, u tɛ se ka sunna fɔ mɔgɔw ye, u bɛ taa wa hiju cogo de fɔ dɛ. Ayiwa, u bɛ kuma fɔ ka azansi tigiw supporter. Ni bɔr'i ka so kɔnɔ deja, taamaden, ciden ko taama tigɛra ka bɔ lajaba de la, i bɛ da dayɔrɔ la, i ni dayɔrɔ min ka kan man kan, i bɛ dumuni dun, i ni dumuni min ka kan, mɛ a b'o muɲu de, a b'o sabali de san'a ka segin. U ka wajuli ye ninnu de, ka wajuli ye ninnu de dɛ. Ka tawhidi kisɛ fɔ mɔgɔw ye min na, ka tawhidi kisɛ fɔ mɔgɔw ye Arafa, ani walahi sinon Maka min na, ni tawhidi fɔra mɔgɔw ye, sunna fɔra mɔgɔw ye, a bɛ don dusukun kɔnɔ ye. O b'a yɔrɔ de la. Mɛ karamɔgɔ minnu bɛ da azanziw kan, ile ɲana ni ne ye tawhidi fɔ nin ka jama la sisan, mɔgɔ sugu bɛɛ de bɛ, mɔgɔ sugu bɛɛ de bɛ azanzi kɔnɔ yan. Ni n tora ka tawhidi fɔ, u bɛ ɲɛ sunna fɔ, u b'a fɔ karisa kɔni ale bɛ wahabiya wajuliw de kɛ. Ayiwa, jama bɛ dimi a kɔrɔ. Ni ye nin kɛ, san wɛrɛ azansitigi tɛ ne ka biye tigɛ. O de y'a to u bɛ wajuli wajuli fɛ, a bɛ ka mun ka di mɔgɔw ma ye, ka mun ka di mɔgɔw ma ye. Sinon mɔgɔ minnu bɛ da hijurukɛlaw kan, n'a y'a sɔrɔ u bɛ kuma ni Ala ye, u bɛ kuma ni tawhidi, u bɛ kuma ni sunna ye, u bɛ kuma ni ciden ka hadisaw, dusukun b'a minɛ, u bɛ baara kɛ n'a ye. Alhamdulillah, waso tɛ ne yɛrɛ y'o isaye siɲɛ caman. A siɲɛ 3 min ni Ala y'a nɔgɔya ne taara min na ni mikoro dara ma, siɲɛ min taara siɲɛ fɔlɔ min mikoro dira ne ma, ko aa, ko musow bɛɛ ye u ka fotow ta tantan kɔrɔ, ko muso bɛɛ y'a ka foto ta tantan kɔrɔ. Muso dɔ nana fɔ ne n'a ma se kuma foto ta kan. Wajuli la dɔrɔn, ne taara musow fanfɛla la ka kuma foto ta kan. Muso sagira ka na fɔ n ɲɛ ko muso muso y'a foto ta, dɔw iriyali 5, dɔw iriyali dɔrɔmɛ 10. A kelen kelen y'a fɔ fototigi ye ko foto ye ko ale jɛra a kɔ, ko ale yafara la, k'u ko a man ɲi. A tɛ f'u ye o. N delila ka kuma tawhidi fana ka tantan dɔ kɔrɔ, n delila k'o fɔ. A dɔ nana ne ma, a ko vraiment sɛbɛn bɛ ne, ne sɛbɛnw bɛ ne kun ka yɔrɔ la dɛ. E filɛ ka kuma tawhidi kan ko ni mɔgɔ o mɔgɔ tawhidi t'i bolo, i ka hiju ye fu ye. Ne sababu bɛ ne bolo so Mali, n b'a kɛ cogo di? N ko i ka mɔgɔ wele k'u fili, i k'a fɔ i ka tuubi ka bɔ la. A k'o b'a ɲɛ, n k'o b'a ɲɛ. A y'a ka mɔgɔ wele. Ni polisi kɔrɔ de tun bɛ si ɲɔgɔn kan, o kasira de. A ye telefɔni ta k'a ka muso wele Mali. A ko n ka alimɔri kile filɛ yan fɛ, alimɔri dayɛlɛ. N'i y'a dayɛlɛ, buteli bɛ nasi b'a la, sɛbɛnw bɛ, u bɛ bɔ, i ka t'u bɛɛ fili, n jɛr'u kɔ. N'i m'a kɛ, n ma yaf'i ma. Fonctionnaire muso dɔ, depuis an bɔra Mali, ale ka appareil de b'a bolo. N'an jiginna yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ photo ta la. Min na ne kumana photo kan, depuis n kumana ka don min fo kan jigin Mali kɔnɔ, ma appareil y'a bolo. San'a ka na ye hijabu yɛrɛ ta, an'u ka laadafiniw de ta. A yɛlɛmana san'an ka na ni hijabu nana. N t'a dɔn sa n'a nana Mali n'a yɛlɛma. Hɛrɛ bɛ mɔgɔw la koyi, hɛrɛmaw bɛ yen dɛ. N'an kɛ mɔgɔw tɛ tiɲɛ fɛ, caman fana bɛ tiɲɛ fɛ dɛ, mais a tɛ fɔ dɛ, a tɛ fɔ karamɔgɔw de fɛ. Bɛɛ b'i e yɛrɛ ka intérêt de makara dɔrɔn. U b'u yɛrɛ ka nafa n'u ka intérêt de makara. Sinon ni tiɲɛ fɔra, Ala ta fɔra, ciden ta fɔra, e ta tɛ o. E tɛ se ka don mɔgɔ dusukun kɔnɔ, Ala de b'a dɔn. E k'a fɔ dɔrɔn, mais u tɛ se k'a fɔ de dɛ. A dɔw ɲana ni ne ye tiɲɛ jalan fɔ yan, n ka hiju bɛ da ɲinan na, u tɛ n ka biye tigɛ tuguni. I kan'i ka biye tigɛ kɛ. Ni Ala ta fɔli ni ciden ta fɔli de bɛ bali ni e tɛ hiju sɔrɔ, i ka biye tɛ tigɛ. A kana tigɛ kɛ, o bɛ min tɔɔrɔ e la. Donc an bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Azansitigiw bɛɛ ka siran Ala ɲɛ. Ko min b'a kɛ k'a kɛ ka muso ni cɛ wɛrɛ kɔlɛ ɲɔgɔn na k'a ka jumarami n'a jumarami tɛ, haramu don, nkalon don silamɛya sariya la. Nkalon dilalen don silamɛya sariya la dɛ. Aw wajulukɛla minnu b'u nɔfɛ, ni dɔnnikɛbaaw y'a fɔ ko muso kana wa taama, ni muso kana hiju ni jumarami t'a la, e fana na taa delila karabalenw ɲini. Nin ma jaabi fulana ko dɛ, ko n'a bɛ dannaya jama la dɛ. Nin ma jaabi fulana ko n'a bɛ jama la. Sani i ka majaabi kuma fɔ, ciden ka hadisa fɔ a tigi ye kɛ. O bɛ dɔw b'u kanto ko ciden ko diɲɛ laban ko ewa ewa muso kelen bɛ wuli Hadramawti, ewa ka taa ka bɔ Iraki ka taa Hadramawti Yemani, ko muso kelen ko a b'a ka yɛrɛ na kanfɛn kan, ko a tɛ sira foyi ye ni Ala tɛ. Ko ciden ko muso kelen bɛ bɔ Iraki, a bɛ taa Yemani. Diɲɛ laban ka kow, ciden y'o de fɔ, ko minnu bɛna kɛ diɲɛ laban ani a kelen muso kelen taama dagara, o ye kelen ye. Ni ciden ko diɲɛ laban mɔgɔw bɛna sɔrɔ ale ka mantɔw la, u b'o dolomi ladaga, u bɛ jɛnɛya ladaga, u bɛ harilafini ladaga, dɔɔni ladaga, est ce que o b'a yira ko dolomi dagaren don wa? Ko minnu bɛna kɛ diɲɛ laban, ciden ye o de fɔ, ani a dagalen don, o ye kelen ye. Ciden ye diɲɛ laban ko dɔ de fɔ n'a ko muso kelen bɛ wuli fo ewa Kufa, a bɛ bɔ Iraki fo ka taa Yemani, a tɛ sira fo yen ni Ala tɛ. Ciden ye diɲɛ laban ko dɔw de fɔ o ye, ani a dagara muso kelen ka taama ni jɔra min t'a la, jumara min t'a la, o ye kelen ye wa? U bɛ taa ni hadisa sugu de ta k'o b'u kɛ delila ka hadamadenw tromper dɔrɔn. Biye minnu bɛ tigɛ, u bɛ wari minnu d'u ma, Ala ka hakili ɲuman di an n'u ma. An kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye, muso o muso, i mako b'i yɛrɛ la, i mako b'i ka diinɛ la, i b'a fɛ ka hiju ka kɛ haju mabrur, jumara min ɲini yɛrɛ la n'i bɛ taa hiji. N'i ma jumara min sɔrɔ i yɛrɛ la, Ala ma hiju bile kan. Bunu Usaymin ko hali n'i sara, i ma hiji nin cogo de la, Ala t'i ɲininka hiju la, parce que a ma wajibi ka jumara min t'i la. Han han o bon, ko Ala ka danfɛnw la, hadamaden de ka fisa n'a bɛɛ ye. Bon, sɔsɔli bɛ hadamaden u ni malikɛw ni ɲɔgɔn cɛ. A y'a dɔn Ala ko kuranna kɔnɔ: walakadi karramuna bani adama wa faddalna ala kathir mimman khalaqina tafdila. Ala ko ale ye hadamaden bonya, ko ale ye hadamaden, ale ye danfɛn minnu da, ko ale ye hadamaden fasamanta caman kan. Ni Ala ye aya yɛrɛ m'a fɔ ko a y'a fasamanta bɛɛ kan, ko a ye hadamaden fasamantiya a ka danfɛn caman kan. Donc sɔsɔli bɛ Hadamadenw ni malikaw de ni ɲɔgɔn cɛ, hadamadenw ɲuman, hadamaden muminw, u ni malikaw, jɔn ka fisa jɔn ye? Sɔsɔli bɛ ninnu na, parce que n'i ye fan dɔ ye, Ala ko malikaw ka kibaruya la: la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna. Ala yɛrɛ y'a sabati ko malikaw, ni Ala y'u yamara ni min ye, u b'o de kɛ, ko malikiya tɛ Ala sɔsɔ. Wa hadamaden mumini fana, i kɛra mumini ye cogo o cogo, i bɛ Ala sɔsɔ. Bon, dɔw ye nin yɔrɔ jaabi. Dɔw ko hadamaden mumini de ka fisa malikaw ye, ko malikaw filɛ ni Ala ko olu bɛ Ala ka yamarukan kɛ, u tɛ Ala sɔsɔ, ko mais Ala ma tɛkilifu bila olu kan. Ala ye hadamaden de da ka tɛkilifu bila kan, ka baaraw kɛli bila kan. Ko tɛkilifu bilala min kan, ni o sera k'o kɛ, ko baraji ka ca ka tɛmɛ a ma bila e min kan, mais e yɛrɛ de bɛ Ala bato ni yɛrɛ ye. Dɔw ye nin fana fɔ, mais Sɛkul Islam Bun Tɛmiya ye min fɔ, caman b'o o de kan. Sɛkul Islam Bun Tɛmiya ko diɲɛ la, dali kun fɔlɔ la, malikaw olu ka fisa hadamaden ɲumanw ye, la yasuna Allah ma amarahum. A ko mais ni arijanna donni fana kɛra, a ko hadamadenw ka fisa malikaw ye o yɔrɔ la, ko parce que malikaw de bɛ baara kɛ hadamaden muminw ye arijanna kɔnɔ. Sɛkul Islam Bun Tɛmiya y'o fara ɲɔgɔn kan nin cogo la. Diɲɛ kɔnɔ ya, dali wagati kun fɔlɔ la, diɲɛ kɔnɔ ya, malikaw ka fisa hadamaden muminw ye, ko parce que Ala ko la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna. Ala ko malikaw tɛ Ala sɔsɔ, ni Ala y'u yamara ni min ye, u b'o de kɛ. Hadamaden mumini fana bɛ Ala sɔsɔ. Mais yawmal qiyama don, ni muminiw donna arijanna kɔnɔ, malikaw de bɛ baara kɛ u ye. Arijanna dumuniw, arijanna jiw, malikaw de bɛ hadamaden muminiw sarawe arijanna kɔnɔ. Donc a ko o la laban na, hadamadenw mumini ka fisa malikaw ye, mais fɔlɔ la, malikaw fana ka fisa hadamaden muminiw ye. Sɛkul Islam Bun Tɛmiya b'o fara ɲɔgɔn kan nin cogo la. Han, ko mun kɛra? Bon, ko an balimamuso dɔ ko ɛwa silama de tun don, mais a taara furakɛli kɛ nasaraw fɛ. Bon, a murutira ka bɔ silamɛya la ka kɛ nasara ye. O bɛ furu burujaba. Bon, n'a y'a sɔrɔ nasara kun kelen de don, a ma don silamɛya la k'a bɔ, a dagara silama ka nasara muso furu. Kerecɛn muso, a dagara silamɛya k'o furu. Yahudiya muso, a dagara silama ka furu. Mais ale filɛ ka min kɛ, ni silamɛya sariya bɛ, ale bɛ faga de. Ciden ko man badala dinahu faqtulu. A ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'a ka diina falen, a y'a faga. Min filɛ ka nin kɛ, ni silamɛya sariya bɛ, ale tun bɛ silamɛya de kɔnɔ, a bɔra o la ka kɛ nasara ye. Silama ɲɛmɔgɔ b'a ɲini a fɛ a ka sagi ka tuubi ka don silamɛya kɔnɔ. N'a ma tuubi ka don silamɛya kɔnɔ, an ta ale to diɲɛ kɔnɔ, an b'a faga ka bɔ yen de. Nasara kun kelen ma don yɛrɛ ani min donna diinɛ la ka bɔ, a tɛ kiiri kelen na. Donc nin kiiri ye de, ni silamɛya sariya bɛ, ale bɛ faga de, a tɛ sabati yɛrɛ. Ah, waaleykum salam. Dɔ tun bɛ yan, e tun bɛ fɛ han. Nin ye min ɲininka ko n'ale ye safo sali yan sisan, bon, n'ale taara misiri wɛrɛ la, a taara bɛn jama wɛrɛ la, u bɛ safo sali, ale bɛ don ka far'u kan, mais a y'a sɔrɔ o jama fana ye arakan 2 tɛmɛ, ale bɛnna arakan 2 de la u bolo. N'u ye salamu bila, ale bɛ se ka salamu bila wa? Parce que ale filɛ ka sagin sali min na ninnu nɔfɛ, nafila de ale ye laɲini y'o de. Mais n'u ye salamu bila 2 la, ale fana bɛ se ka salamu bila. Olu ka 4 don, mais ale ye 2 de sɔrɔ, a bɛ se ka salamu bila u nɔfɛ wa? Parce que nafila bɛ kɛ 2 ye. A ka ɲininkali ye nin de. Bon, ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko ni e salira jama la, E nana jama wɛrɛ la, u bɛ sali, ciden ka a ko i ka far'u kan i ka sali. I ye min sali jama fɔlɔ in na, o de y'i ka farida ye. I bɛ min sali jama filanan in nɔfɛ, o y'i ka nafila ye. Mais ale ye min fɔ, e bɛ se ka, ni e bɛnna fila la, u ye sara, u bɛ se ka sara la, i tɛ se ka salamu bila. Ciden ko fama adrakitum fasallu wa ma fatakum fatimu. A ko ni kɔni nana alimami ma, i farala kan, i bɛnna min na, o sali. Ciden ko min y'i dan, i b'o dafa. Donc i tɛ salamu bila dɛ. N'u ye salamu bila, e bɛ wuli, fila min tora, i bɛ u nati dɛ, parce que ciden ko alimami, a ko n'i nana, a bɛ cogo min fara kan, i bɛnna min na, i k'o sali, min taara k'i da, i k'a timɛ. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko hali n'i ye taamaden de, i y'a dɔn taamaden bɛ fila de sali. Ni taamaden nana sali min ye araka naani ye, fila ye e da, e bɛnna fila de ma, n'u ye salamu bila, i tɛ salamu bila dɛ. Hadisa in kosɔn, fama adrakitum fasallu wa ma fatakum fatimu. Dɔnnikɛbaaw ko e tɛ salamu bila, ko n ye fila sɔrɔ, ne taamaden bɛ fila de sali, n ye fila sɔrɔ nɔfɛ kaban ka salamu la, ko i tɛ salamu bila dɛ. Ni alimami ni jama ye salamu bila, fila min taara k'i da, i b'u timmɛ dɛ. Donc nin fana b'o cogo de la, e tɛ salamu bila dɛ, min taara k'i da, i b'a timmɛ. Ahan, e tun bɛ mun fɔ komi ko wagati sera? Han han, wulu ciden ko ka yala ka wulu feere, ko a bɛ cogo di? Ciden sallallahu, han, ka sa ka feere cogo di? Bon, ka wulu sa ka feere, k'o bɛ cogo di? O tɛ bɛn silamɛya sariya la. Naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mahri al-baqi wa hulwan al-kahini, ha, wa saman, naha rasulullah an saman al-kalbi wa hulwan al-kahini wa mahri al-baqi. Sahih Muslim kɔnɔ, ciden ye nin saba tugu ɲɔgɔn na. Ciden y'an bali wulu sɔngɔ, an kana wulu feere ka sɔngɔ mina. U bɛ jɛnɛyakɛla bɛ jɛnɛya kɛ, wari min bɛ d'e ma jɛnɛya la, ciden y'o dunni haramuya. O hulwanil kahin, ani kolonfilina bɛ kolonfili kɛ, u bɛ sara min d'a ma, ciden ko ninnu ye haramu de. Wulu sɔngɔ ye haramu de, a tɛ daga mɔgɔ ka wulu sa ko i b'o feere, haramu don. Hali dɔnnikɛbagaw, silamɛya sariya jɛnna n'a ye, wulu ka mara ni sababu min ye, u b'a d'i ma de, i t'a sa. Wulu in bɛ d'i ma de, i t'a sa. O dɔnnikɛbagaw ko a bɛ sa cogo kelen la, e mako gɛlɛn bɛ wulu la, silamɛya sariya ko wulu kana feere, i kana sa. Mais wulu bɛ min bolo, cogo si e bɛ yɔrɔ min, i dɛsɛra ka wulu in sɔrɔ, fo e ka wari de bɔ. Dɔnnikɛbagaw ko nin yɔrɔ la, e fana ka darura gɛlɛn bɛ wulu la. Ciden ye ɛwa ɛwa sariya ɛwa sababu minnu fɔ, e ka darura gɛlɛn bɛ wulu la k'a mara ni o sababu dɔ la kelen ye. Yɔrɔ si e ma wulu sɔrɔ mɔgɔ bolo, e bɛ yɔrɔ min fɔ i ka wari de d'a tigi ma ka sa. Dɔnnikɛbaaw ko nin yɔrɔ la, i bɛ wari di a tigi ma, sanni tɛ dɛ, maana n t'a sɔrɔ n'i ma nin de di, i bɛ wari di a tigi ma. Ale min ye wari mina, junubu b'ale la. Ale min ye wari mina e la, junubu b'ale la. Mais ni e tɛ se ka wulu sɔrɔ ni o tɛ, a dagara e ka wari d'a ma nin na, mais wari minali junubu b'ale la. Mais ni e tɛ wulu sɔrɔ, n'i m'o de kɛ, e ta ye darura ye. Masala joli feereli filɛ, a haramuyara. Ka joli feere mɔgɔ ma, a haramuyara. Mais ni e taara joli ta yɔrɔ la, u ko e ka taa mɔgɔ dɔ ɲini a kana u ka joli bɔ a la, u k'a ɲɔgɔnna di e ma, e ma mɔgɔ sɔrɔ pewu. Bon, joli in fana ko a tɛ se ka di e ma n'i ma wari de sara. Joli feereli ye haramu ye. Mais dɔnnikɛbaaw ko nin yɔrɔ la, o joli darura nana e la, i ka banabagatɔ bɛ yen, fo joli ka don a la. U ko fana tɛ se ka joli in sɔrɔ cogo si fo i ka wari sara, e bɛ wari sara. Min ye wari mina, junubu bɛ o de la. Donc e bɛ se ka joli in ta, ne tɛ se ka joli in sɔrɔ n'i ma wari de sara. E bɛ wari sara nin kan kan, i m'a sara sanni feere kan kan dɛ. N dɛsɛra a sɔrɔ cogo ti n bolo ni nin tɛ, e b'a sara. Min y'a mina, junubu b'a la. Dɔnnikɛbaaw bɛ ninnu minɛ o mina de kɔnɔ. Mais ni o tɛ, a tɛ daga wulu ka feere. Wulu feereli ye haramu de silamɛya sariya la. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko bana wagati, ale tun y'a ka hiju wari sara a n'a fa k'u bɛ taa hiju la ɲɔgɔn fɛ. Bon, Ala y'a kɛ fa kɔni banana, fa in tɛ se ka taa hiju yɔrɔ la tuguni. Bon, ale min dɔ fana, ale jiginna a ma mɛn. E ko ajajitigiw ko ale bɛ se ka taa. Ko azansitigiw y'ale wele ko a ka wari min bɛ komi a ka hiju ta, a ka taa hiju la, a b'o kɛ cogo di? N'a y'a sɔrɔ jumu harami wɛrɛ b'a bolo, ni fa tɛ se ka taa, n'a ka jumu harami wɛrɛ bɛ min bɛ se ka bila fa nɔ la ka fara ale kan ka taa hiju la, n'o sabatilen b'a bolo, a ka taa ka hiju la. Ni jumurahami t'a bolo, hiju t'a kan, a k'a to yen de fo a ka jumurahami sɔrɔ. Anw tɛ sɛgɛn ka nin fɔ, an tɛ maloya k'a fɔ. Ciden ka hadisa sahali de don, la tusafiru almar'a illa ma ji muharami. Ciden de ko muso kana taama ni jumurahami t'i la. Hadisa dɔ la, ciden ko muso o muso ni limana ni Ala ye ani don laban, kana taama ni jumurahami t'i la. Tuma min ciden ye ni hadisa fɔ don min, a y'a sɔrɔ sɛbaw cɛ la, cɛ dɔ sigilen bɛ. A ko ciden ko muso kana taa hiji ni jumurahami t'a la. Ne ka muso bɔra ka taa hijulukɛlaw fɛ, a taara hiju la, mais ne yɛrɛ ye n tɔgɔ sɛbɛn jahadu ni jahadu masina la, n bɛ taa jahadu la. Muso bɔra taara hiji yɔrɔ la. Ciden ko jahadu in to yen, i ka taa hiji ka fara i ka muso kan. Nin ye hadisa sahalen de, parce que u b'a fɔ ko majahabu dun ko jama min ye hakili sigi jama ye, o ko i ka muso bɛ se ka taa ni jumurami t'a la. Yala anw ka jama ni sɛbɛw ka jama, dannaya bɛ jama juman kan? Anw ka jama dɔw bɛ sɛbɛw ka jama dɔn. Dannaya bɛ sɛbɛw ka jama de kan ka tɛmɛ an kan. Sɛbɛw ka jama bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ an ka jama kan. Sɛbɛw ka jama limaniya b'u bolo ka tɛmɛ an ka jama kan. Mais ciden ko cɛ ka taa hiju ka fara a ka muso kan. A ka muso tun bɛ sɛbɛw ka jama de la, mais ciden ma fɔ i ka e muso bɛ jama min na, olu ye dannaya jamaw de bɛ siran Ala ɲɛ, limaniya bɛɛ, e ka taa i ka jahadu la. O fɔra? O ma fɔ. Ni ciden ka hadisa nana, majahabitigiw m'u yɛrɛ siri koyi. Majahabitigiw m'u yɛrɛ siri. Aa, ko Maliki majahabi la ko dannaya jama bɛ se ka taa. Maliki m'a yɛrɛ siri dɛ. Maliki ko innama ana basarun usibu wa ughtiu fa anzuru fi rai kullama wafaqa alkitabu wa sunna fakhudhu wa kullama lam yuwafiq alkitabu wa sunna fatruku. Maliki ko ne ye hadamaden de, n ka fɔtaw ni n ka kɛta, n bɛ sababa sɔrɔ yɔrɔ dɔ la, n bɛ kataw yɔrɔ dɔ la. Ni n ye hakilina minnu fɔ, a ye n ka hakilinaw lajɛ k'u kɔlɔsi. Ni n ka hakilina min ni Kuranna ni sunna bɛnna, a y'o ta a ka baara kɛ n'a ye. Ni n ka hakilina min ni Kuranna ni sunna ye ɲɔgɔn bila, a y'a bila. N'a y'a sɔrɔ Maliki de ye dannaya jama fɔ ye, Maliki ka hakilina ni sunna ye ɲɔgɔn bila yan. Awa, ko n'ale ka hakilina ye Kuranna ni sunna ye ɲɔgɔn bila yɔrɔ min, k'a ka hakilina bila. Maliki ko ma minna min ahadi illa wa yughaju min qawli wa yuraddu alayhi illa sahiba hajal qabr. Maliki de ko tuguni ko hadamaden si tɛ fo an b'i ka kumaw dɔ minɛ, an b'i ka kumaw dɔ sagi ma, fo nin kaburutigi. Ciden kelen pewu de ka kuma bɛɛ bɛ minɛ. Siro hadamaden tɔ, i ka kumaw dɔ bɛ minɛ, min bɛnna sababa ma bɛ minɛ, min ma bɛn sababa ma bɛ sagi ma. Awa, Imamuna Maliki y'o de fɔ. Wala ni muso, ne bɛ min fɔ a ye, ni fa tɛ se ka taa hiju la, a ka balimaw la ni jumurami wɛrɛ bɛ, jumurami sugu ka ca, ni jumurami wɛrɛ bɛ n'u bɛ se k'o tɔgɔ dɔ fa tɔgɔ nɔ la, a n'o ka taa hiju la, u k'o jumurami fara ka n'a ka taa hiju la. Ni jumurami ma sɔrɔ, a k'a ka wari to ye fɔlɔ fo a ka jumurami sɔrɔ. Hiju ma wajibi a kan. Ni muso ma jumurami sɔrɔ a yɛrɛ la, hiju ma wajibi a kan. Sehu ye hiju kitabu minnu dila, a ye ta ku ta k'o lajɛ. Abdul Musin ka kitabu bɛ hiju kan, a ye taa ka taa lajɛ. O ye mu ewa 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 jumarami kɛ muso ka hiju sarati dɛ. Bunu Sɛmɛ rahimahullah ye hiju kitabu dila, a ye taa ta k'a lajɛ. A ye muso ka hiju sarati kɛ jumarami de ye. Sheikh Abdallah Bumbadi ye kitabu dila hiju kan, a ye taa ka k'a lajɛ. A ye muso ka hiju sarati kɛ jumarami de ye. Sheikh Albani a ye kitabu dila manasikul hajj, a bɛ kuma hiju ka yɔrɔ min, a ye taa ta k'a lajɛ, k'a ka kumaw lajɛ. A ye muso ka hiju jumarami kɛ sarati de. Awa, o ye ciden ka hadisa de. Lejina daima li muslimiya, muso ka hiju, u y'a sarati kɛ jumurami de. O ye ciden ka hadisa de ye koyi. Donc an bɛ min fɔ ni muso ye, n'i b'a fɛ i ka hiju ka kɛ hajju mabrurun, ni ciden ko hajju mabrur laysa lahu illa li janna, jumurami ka sɔrɔ i la. Mais ni muso min taara hiju la, komi jamana in b'a kɛ cogo min, jumurami t'i la, hiju farida binna ka bɔ i kan, mais i kan'i ka hiju jate ko haju mabururu dɛ, parce que Ala sɔsɔra a ra. Haju mabururu ye de, Ala ma sɔsɔ hiju min na, ciden ma sɔsɔ hiju min na, a kɛra ni nafolo halalama ye. Ala ma sɔsɔ hiju in na, ciden ma sɔsɔ hiju in na, o de tɔgɔ ye ko haju mabururu. Mais hiju n'a kɛra nafolo ni haramuyalen de ye, hiju farida binna ka bɔ i kan, haju mabururu tɛ. Hiju n'a kɛra Ala sɔsɔra hiju in na, ciden sɔsɔra hiju in na, hiju farida binna ka bɔ i kan na dɛ, mais haju mabururu tɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ah. An y'o de fɔ, u tɛ sagi hiju kan, filɛ k'o de fɔ kuma la sisan. Ni min taara jumurami t'i la, i ye ciden de sɔsɔ, i ye Ala sɔsɔ de, i ye taama min kɛ ni jumurami t'i la, mais hiju kɔni farida binna ka bɔ i kan na. Han. Bon, ko nasiya kan jumɛn b'an bolo ka taa azansitigiw ma? Ni nasiya kan jɔlen de don Saudiya bolo, muso ni jumurami t'a la, a kana na. N'i ma fili, u bɛ aji hakɛ dɔ de fɔ, n'i sera san 70 ɲɔgɔn na ou bien san 80, olu n'a ɲɔgɔn na, u bɛ se ka nɔgɔya di mɔgɔw ma, olu ka taa. Hali ni ma fili, n'a y'a sɔrɔ bɛɛ o yɛrɛ ye u ka faamaw ka hakilina de ye, Ala ta tɛ, ciden ta tɛ dɛ. Mais fɛn o fɛn b'o o kɔrɔ, fɛn o fɛn ye muso de fo nankayi de don, ɲɛ bɛ bɔ a fɛ Saudiya fɛ, a bɛ sarati kɔnɔ de, o kana na hiju la ni jumurami t'a la. Mais ko azansiw b'a kɛ, a bɛɛ don sabu a bɛɛ tɛ, Allahu alam, kuma bɛɛ de n'a y'a sɔrɔ minnu b'a kɛ. Azansiw dɔ b'a kɛ ka muso dɔ kini wali cɛ dɔ kɛ furuɲɔgɔn ye, ou bien kini wali cɛ dɔ kɛ ayiwa den ni ba ye, ou bien ka maana ka jumuramiya dɔ i ni muso dɔ cɛ papiyew kɔnɔna la. Bon, min filɛ nin ye, nin ye janfan de ye, nin ye nkalon dilalen de ye n'a bɛ dila ka muso dɔ cɛ dɔ kɔlɛ ɲɔgɔn na. I ma i na muso dɔ kɛ ko a fa ye karisa ye, ou bien u na muso dɔ kɛ ko a cɛ ye karisa ye, ou bien u na muso dɔ kɛ ko karisa ya balima de ye ba kelen fa kelen, ou bien u bɛ fa de la, maana ka jimuramiya dɔ i ni dɔ cɛ nkalon kan, kajibun wa jura, nin ye nkalontigɛ de ye Ala ka lahɔrɔma yɔrɔba in na. Alikaba ni haramu fila, Ala ka yɔrɔw don, yɔrɔ hɔrɔmalen don, yɔrɔ barikalenw don, yɔrɔ minnu don Ala sɔsɔ man ka kɛ. E m'a ye kuranna kɔnɔ, Ala ko man wa man yuridu fihi bilhadi bi julumi nujuruhu min ajabi ali. Nin ye kuranna aya de. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a laɲini ko i bɛ tɔɲali de kɛ Maka, ou bien i bɛ jɛngɛ de ka kojugu de kɛ Maka, ko ne Ala n b'i la nɛnɛ lajaba diminɛ na. E m'a ye kasara minnu bɛ kɛ hijiyɔrɔ la, wa man yuridu fihi bilhadi bi julumi nujiruhu min ajabi alim. Kasara minnu bɛ kɛ, Ala tɛ baga hadamaden ma koyi. Haramu fila in, Ala ko haramu la, ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a laɲini de ko e bɛ jɛngɛ de ka tɔɲali de kɛ ka junubu de kɛ depuis diɲɛ, a ko n'i y'a laɲini dɔrɔn, i m'a kɛ fɔlɔ dɛ, mais n'i y'a laɲini ko i bɛ junubu bɛ kɛ haramu la, ne Ala b'i lalɛnɛ junubu, n b'i lalɛnɛ lajaba la min b'i ladimi. Aw m'an cogo ye hiju yɔrɔ la, balawu minnu bɛ mɔgɔw sɔrɔ hiju yɔrɔ la, simple gansa de don wa, a bɛɛ y'an ka kɛtaw de. Hali tuma min harik min na janina san min, a y'a sɔrɔ Bunu Useymin bɛ rahimahullah, a ye min fɔ ye a don a wagati, Bunu Useymin ye jumɛn fɔ? A ko o ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum. A ko nin balawu minnu fila kan sɔrɔ, fɛn wɛrɛ tɛ dɛ, an yɛrɛ b'a kɛ ka junubu minnu kɛ dɛ. Ala ko masiba si t'aw sɔrɔ, masiba masiba y'aw sɔrɔ dugukolo kan, a yɛrɛ bolo ye junubu minnu baara, o de masiba b'aw kan. O y'a fɔ an kasira, Ala yafara caman yɛrɛ la. O ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum. Masiba masiba b'an sɔrɔ azazi ko la, hali hiju man kelen minnu filɛ, ne y'a fɔ depuis bana wagati o, hali ka nin banaw nati, ka nin hakilinaw don kafiriw la, kan bali hijuw la san 2, ka gɛlɛya don hiju la nin cogo la, foyi tɛ n'an ka junubuw tɛ. An kana ɲini yɔrɔ wɛrɛw. An bɛ nkalon tigɛ minnu na dɛ, ni azansi kow la, an bɛ nkalon minnu na, an bɛ janfa minnu na dɛ. N ko ala seko k'a to kutuba kalan na, a bɛ nin fɔ a ka kutuba la, Arafa. A b'a fɔ a ka kutuba la Arafa, hamalatali hajj, mɔgɔ minnu bɛ na ni hijidenw ye, a bɛ kuma fɔ ka ɲɛsin u ma: a ka siran Ala ɲɛ, a ka Ala ka hakɛw kɔlɔsi. Azansi ninnu kɔnɔna, a ka hadamadenw ka hakɛw kɔlɔsi, a kana kɛ tɔɲalikɛlaw ye, a ka hakɛtigiw ka hakɛ kɔlɔsi, ala a ka Ala ka hakɛ kɔlɔsi. Ale ka kutuba tun bɛ bɛɛ de gosi. Kutuba in kɔnɔ, heure kelen kɔnɔ, miniti 30 kɔnɔ, a bɛ bɛɛ gosi. Depuis a bɔra kutuba la, ɲɔgɔnna ma se ka sɔrɔ. Cheikh Abdul Ala Cheikh, a bɛ bɛɛ ta da d'i ma ye, a bɛ bɛɛ ta d'i ma ye. I ye faama ye o, i ye population ye o, i ye ewa ewa hiju jamatigi ye o, a bɛ bɛɛ ta d'a ma ye. Wagati bɛɛ tun bɛ kuma lase hamalatul hajj, minnu bɛ taa ni mɔgɔw ye hiju yɔrɔ la, a bɛ kuma ɲɛsin u ma ka kuma u kan, k'u bilasira, u ka siran Ala ɲɛ, u ka Ala ka hakɛw kɔlɔsi, ka jama ka hakɛw kɔlɔsi. Saudiya masakɛw ye sariya minnu sigi, k'u kɔlɔsi, k'u janto olu la. A bɛ ninnu fɔ. Donc an bɛ min fɔ u ye, wasiyakan min bɛ fɔ an bɛɛ ye, u ka siran Ala ɲɛ. Azansiw ka kow la, u ka siran Ala ɲɛ. Ko minnu fila an bolo tɛ, ciden ko muso kana taama ni jimurami t'a la. Olu azansitigiw, kalanbaga minnu b'o la, olu de kan ka jamanadenw lafaamu nin na, u ka kutubaw kɔnɔ, u ka derisiw kɔnɔ. U bɛ mɔgɔw lakalali kɛ hiju minnu na, u kan ka ninnu de jɛya mɔgɔw ye k'a lamɛn jamanadenw dusukun kɔnɔ. Hiju ka ɲi dɛ, mais muso o muso ni fɔnnankɛ don, muso o muso n'a denmisɛnninama de don, silamɛya sariya y'a yira muso kana hiji ni jumurami t'a la. Ni ninnu fɔra kutuba kɔnɔ, mɔgɔw y'a faamu, u b'a kɛ o. Mais ni e y'a ko ka ciden hadisa fɔ tɛ, azansitigi karamɔgɔ dɔ bɛ taa kanto, u bɛ u ye karamɔgɔ minnu ta, n'u b'u u ka biye tigɛ ka taa n'u u ye hiju ni alimura la, olu saralen don kaba. Olu bɛ taa hiju min na, u bɛ olu ta ka t'u ka hijuli min kɛ, o ye olu ka sara ye déjà. Olu bɛ taa ayaw dɔ modifier, ka taa hadisaw dɔ modifier, ko baasi si t'a la. Parce que ni ale ko baasi b'a la, muso kana taa hiji ni jumurami t'a la, san wɛrɛ t'ale ka biye tigɛ. O la, olu bɛ taa fɔ an bɛ a bɛɛ de ka siran Ala ɲɛ. Azansi tigiw bɛɛ ka siran Ala ɲɛ. Aw karamɔgɔ minnu bɛ ta ka da azansiw kan, a ye siran Ala ɲɛ. I ma karamɔgɔ caman filɛ, u b'u biye tigɛ, u bɛ t'u nɔfɛ hijiyɔrɔ la. Hijiyɔrɔ la, u tɛ se ka kuma tawhidi ka mɔgɔw ye, u tɛ se ka sunna fɔ mɔgɔw ye. U bɛ taa wa hiju cogo de fɔ dɛ. Ayiwa, u bɛ kuma fɔ ka azansi supporter. Ni bɔra i ka so kɔnɔ déjà, taamaden, ciden ko taama tigɛra ka bɔ lajaba de la. I bɛ da dayɔrɔ la, i ni dayɔrɔ min ka kan man kan, i bɛ dumuni dun, i ni dumuni min ka kan, mais a b'o muɲu de, a b'o sabali de san'a ka segin. U ka wajuli ye ninnu de ka wajuli ye ninnu de dɛ, ka tawhidi kisɛ fɔ mɔgɔw ye min na, ka tawhidi kisɛ fɔ mɔgɔw ye Arafa ani walahi sinon Maka min na. Ni tawhidi fɔra mɔgɔw ye, sunna fɔra mɔgɔw ye, a bɛ don dusukun kɔnɔ ye, o b'a yɔrɔ de la. Mais karamɔgɔ minnu bɛ da azanziw kan, ile ɲana ni ne ye tawhidi fɔ nin ka jama la sisan, mɔgɔ sugu bɛɛ de bɛ, mɔgɔ sugu bɛɛ de bɛ azanzi kɔnɔ yan. Ni n tora ka tawhidi fɔ, u bɛ ɲɛ sunna fɔ.